Coordination des mouvements de l'Azawa de Sema kumala temela ye laseli kɛ AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔ dɔw ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ye tile 2 de kɛ u b'a la ka sanfɛ gosili kɛ ka jigin u ka kulu dɔ kan Anefis ka taa Kidal mara la nka a ma faranfasiya tigɛ fosi kelen di a ɲɛninɔw kan ka fara ale fɛnɛ ta kan fɛn min ye Kidal marabaga dɔw ye minnu ma sɔn yɛrɛla kofɔ ma fɛnɛ ye a sanfɛ gosili waleya ninnu lasɛbɛntiya a yɔrɔ kelen kan nka u fɛnɛ ma détail ba di a kan hakililajigila san 2015 wagati la Sema ani Bamanci kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan ne ka bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna u ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛla la ka dansigi kɛ ka Bamanciya walew la a waati la bɛnkan minnu n'a ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ fɔlɔ Mali jamana kɔnɔ kɛra tariku don kɔnɔ fɛnw ye nka a ma sigi bolo kelen kan ten kosɛbɛ ka fanga sɔrɔ ka sinsin sabila fɛn min y'a bɛnkan kɔnɔ sariya tigɛlen dɔw ye olu ma se ka lawaleya ko an bɛ don min na i ko bi bɛnkan ni siniɲɛsigi donna galama na waati la Bamanci ninnu ni sɔrɔdasi minnu ye fanga ta fanga dafiri senfɛ san 2020 Mali jamana kɔnɔna na cɛla tiɲɛna kuma minnu na